Sumeris Afrique colonel Assimi Goïta ale y'a yira k'a fɔ ko ONU kɔni bɛ ka jɔnmaya kɛ farafina jamanaw kan ko jɔyɔrɔ kan ka di farafina jamanaw kan conseil de sécurité kɔni kɛnɛ kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min ye Afrique de l'Ouest ye a yira k'a fɔ ko banbagati wale min kɔni kɛra ye kalo 6 kɔni kɔnɔna la k'a bɛ 1000 ale ni 800 ani kɔ kɔni bɔ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen hali bi min ye Niger jamana ye Bazoum ka fanga bɔsilen a la min ye CEDEAO ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛ tile 10 bɔ ɲɔgɔn kɔni di ni ma kofɔlen ninnu ma k'u ka Bazoum ka fanga kɔni na segin ma ko n'u ma la segin ma olu kɔni bɛna wuli ka baara dɔw kɔni boloda ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Ousmane Sonko ye ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛna grève de la faim kɔni daminɛ k'a to kaso kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni min ye Joyila Mara ye a yirala k'a fɔ ko banbagati wale dɔ kɔni kɛra ye ni maa fila kɔni bɛ yen nɔ n'u olu kɔni joginna an balimaw aw bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kan kibaru fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye sommet Afrique Russie n'o ye farafina jamanakuntigi caman n'u olu kɔni kun welelen don Russie jamana kan ni min ye Poutine ye u ka taa kuma ɲɔgɔnya in kɔnɔna la u bɛ wuli ka taa min ye farafina kɔni kunkanko ye ka taa o kuma kɔni discuter o kɛnɛ kan min ye colonel Assimi Goïta ale kɔni ye kuma ta a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛna kuma fɛn fila de kan farafina jamanaw kɔni kan fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye ONU ye filanan o ye min ye BRICS maaw kɔni bɛ ka banque kura min kɔni dayɛlɛ a bɛna kuma olu fila kan a kuma fɔlɔ la a y'a yira k'a fɔ ONU ni ale ye jɛkulu ye diɲɛ seleke naani jɛkuluba don ni ale kɔni sigilen bɛ droit de l'homme kɔni kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la ko ONU mɔgɔw yɛrɛ kɛra maa ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ dankari adamadenya kɔni hakɛ kɔnɔna na ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ ONU na fanga bɛ jamana minnu la ko olu b'u sago kɛ fanga tɛ jamana minnu na wa ko foyi tɛ bɔ a la wa ko ni min ye ONU jamana fangatigiw ye ko n'olu kɔni ye min fɔ ko a bɛ bila yen maa kɔni ta a ta ka bɔ olu kan ko sinon ko ni an y'a ta k'a lajɛ ko jamana min wulila k'a fɔ ko a b'a yɛrɛ dɛmɛ ko o jamana in kan ka dɛmɛ kosɛbɛ ko ni o kɔni jamana tagabolo ni ONU kɔni fangatigiw kɔni tagabolo tɛ kɛ kelen ye ko o bɛ kɛ jɔnmaya ye o jamana kɔni ma ko ni an y'a ta k'a lajɛ ko Afrique jamana 50 de bɛ ONU na nka ko jɔyɔrɔ foyi kɔni tɛ olu kɔni bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya conseil de sécurité kumaw fɔyɔrɔ la n'o ye kɛnɛ ye décision baw bɛ ta kɛnɛ min kɔni kan ko jɔyɔrɔ foyi tɛ Afrique mɔgɔw bolo wa ko jamana 5 de bɛ yen nɔ n'o olu kɔni y'a fɔ cogoya min na k'a bɛ kɛ ten n'o jamana 5 tɛ dɔwɛrɛ ye Faransi Angleterre Amérique Chine ale ni Russie ko ni olu kɔni ye min fɔ ko a tɛ bɔ olu kɔni ta kan ko o de hukumu na ale bɛ fɛ u ka jɔyɔrɔ dɔ di Afrique jamanaw ma u fana ka u fɛlata kɔni fɔ ayi ni o tɛmɛnen ka bɔ yen ko BRICS ni ale kɔni ye jɛkulu ye n'o ye jɛkulu ye jɛkulu min kelen don n'olu kɔni fana kelen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko u bɛna bangiba dɔ kɔni dilan o bangi kɔni hukumu kɔnɔna la ko n'an y'a ta k'a lajɛ colonel Assimi Goïta ka kuma kɔnɔna la ko san 2000 ale ni 23 kɔnɔna la gɛlɛya dɔw bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye sɔrɔ ko kɔni fanfɛla ye gɛlɛya dɔw bɛna kɛ o ko la nka ko ni nin bangi in kɔni dayɛlɛ la ko bɛna kɛ nisɔndiya ko ye ka ɲɛsin farafina jamanaw ma sabula o bɛna kɛ sababu ye farafina jamanaw bɛ taa juru ta nin bangi kofɔlen in na ka na u ka jamana kɔni bɔ ɲɔgɔn na BRICS dugu joli yɛrɛ bɛ o jɛkulu la ko o ye Inde Russie Brésil ale ni Afrique du Sud ko olu de kɔni bɛ nin jɛkulu in kɔni na ayiwa a y'a yira k'a fɔ fana ko o kɔni bɛna kɛ ko ye ko mina olu farafin jamanaw kɔni bɛna nisɔndiya nka aw ni an ka jɛ ka colonel Assimi Goïta ka kuma lamɛn a bɛ ka kɔrɔfɔ ninnu kɔni na se nanzarakan kɔni na. Nous avons décidé d'assumer pleinement notre responsabilité première, qui est de protéger nos populations et de défendre l'intégrité de notre territoire. Ce choix stratégique intervient après une décennie de présence des forces internationales sans résultat tangible et dont le chemin consistait à entretenir la menace sur notre territoire et nous maintenir dans la dépendance. C'est pourquoi, dans le cadre du renforcement des capacités opérationnelles des forces de défense et de sécurité, le Mali a noué avec la Russie un partenariat militaire dont je tiens à saluer la fiabilité. L'instrumentalisation et la politisation de la question des droits de l'homme doivent cesser, de même que le système 2 poids, 2 mesures. La question de l'élargissement du Conseil de sécurité est aujourd'hui un point majeur à l'ordre du jour de la réforme du système des Nations Unies. Elle est nécessaire et justifiée avec la proposition de l'Union africaine qui réclame seulement 2 sièges permanents pour l'Afrique. Le sommet de Saint-Pétersbourg nous donne l'opportunité de tracer ensemble les contours d'un espace commun de prospérité, de stabilité et de sécurité. Il reste entendu que ce cadre rénové sera élaboré sur la base des principes de respect mutuel, des relations d'égal à égal et des intérêts partagés au bénéfice de nos populations.
Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs, la situation économique mondiale est inquiétante. En effet, selon les prévisions, l'économie mondiale serait au bord de la récession en 2023. Cependant, nous avons des motifs d'espérance et demeurons particulièrement attentifs à une autre alternative qui se caractérise par l'émergence des BRICS. Les pays des BRICS se hissent au premier rang de l'économie mondiale et constituent des réponses fiables pour le continent sans contrepartie hypothéquant le développement de notre continent et l'épanouissement de nos populations. Ainsi, les BRICS constituent un réel espoir de soustraire nos pays d'un ordre international fondé sur la domination et la marginalisation. C'est pourquoi le Mali soutient des initiatives telles que créer une banque de développement pour le financement des infrastructures ou encore offrir de nouveaux mécanismes et moyens de paiement internationaux. Aiwa o tamane ka boye kibara wala mambulu ka dakuluka ori ka fo Niger jamana ka aidara ka fo ko mi ye Bazoum ye ko ale koni ka fanga koni tranquilala aiwa aidara ka fo ko jui ka lo kile mwa ani woro konona la Bazoum koni ka fanga tranquilala ni ale koni bora aga jamana kuntigala ale bole mami koni na sigi Niger kuna ko we Abdurrahman Chani ni ale yɛrɛ ye colonel ye ayiwa ira ka fɔ min ye nin donko fɔlen n'o kun ye jouer kalo tile 26 ye garde présidentielle mɔgɔw kɔni wulila ka palais kɔni minɛ olu kɛlen ka palais kɔni minɛ ko u ye Bazoum kɔni bɔ yen u ye Bazoum bila ka taa yɔrɔ dɔ kɔni na nka basima foyi kɔni t'a la o yɔrɔ kofɔlen in na ayiwa o sen fɛ min ye CEDEAO maaw ye olu kɔni ye communiqué kɛ ka yira ka fɔ ko olu kɔni ma jɛn ni coup d'état in ye ko min ye Bazoum ye k'e a ka segin ka na a nɔyɔrɔ la ayiwa o ko mun gana nka an bɛ wagati min na ko bi kunu kɛrɛnkɛrɛnyala jouer kalo kile 30 kɔnɔna la CEDEAO ye sɛbɛn wɛrɛ ci sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ tile 10 bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ di min ye Abdurrahman Chani n'a ka cɛdenw ma ko n'u ma wuli ka bɔ fanga la ka fanga sigi Bazoum ma ko o yɛrɛ bɛna u ka finitigiw bila ka na Niger jamana kɔnɔna la ayiwa hali bi okumu kɔnɔna la min ye Tchad président ye ni ale tɔgɔ Mahamad Idriss Déby ale yɛrɛ kun wulila ka taa kuma na Niger jamana kan o hukumu kɔnɔna la an kɔni ye jaw ye min ye Mohamed Bazoum ye na ale kun ye Niger président kɔrɔ ale yɛrɛ jaw bɔra ni min ye colonel Abdurrahman Chani ale fana an'o fana ye ɲɔgɔn ye ko u kuma ɲɔgɔnna Niger kɔni ko kunna nka an bɛ wagati min na bi maa kɔni t'a dɔn ni ko in kɔni bɛna laban min na min bɔra la an n'o daw tulo kan an ka kibaruya nataw kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a kun ɲɛsi Senegal fana kan a yira k'a fɔ ko Ousmane Sango ni ale yɛrɛ ye kɔni ye opposant ba ye Senegal dugu kɔnɔna la ko ale minɛra k'a datugu kaso la hukumu kɔnɔna la Ousmane Sango a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna grève de la faim kɔni kɛ juma dɔ la min kun ye juillet kalo tile 27 ye gendarmerie maaw kɔni taara Ousmane Sango kɔni minɛ ko ka taa n'a ye kaso la o yɔrɔ kɔnfɔlen na Ousmane Sango ale kɔni datugura o yɔrɔ bɛɛ la o senfɛ Ousmane Sango a y'a yira a ka bɔlɔlɔ siraw kɔni sanfɛ ko binkani ale ni juguya talen ka ɲɛsin ale kɔni ma ale kɔni bɛna min kɛ nin kaso in na o de ye k'a fɔ ale tɛna dumuni kɛ wa a ye welewele bila min ye maa man bɛ yen nɔ ni minɛra ko ka sabu kɛ politiko kɛlɛ ye ko u bɛɛ lajɛlen ka nin baara in kɔni kɛ ayiwa o de ye ka yira k'a fɔ ko a bɛ kaso la a tɛna dumuni kɛ wa a tɛna ji min a tɛna foyi kɛ ni a bɛ fɔ nanzarakan na grève de la faim ayiwa an bɛ wagati min na bi maa dɔw yɛrɛ kɔni bɔra ko ka manifestation kɛ o ko la Senegal kɔni nin wagati in na ale kɔni gannen don sabula Ousmane Sango nɔfɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma jɛn ni nin binkani ye n'a fɔra tuma bɛɛ min ye fanga kɔni ye ni a kɔntana a bɛ wuli ka taa Ousmane Sango nɔfɛ wa ko ka dɔ fara a ka jalakiliw kan a yirala k'a fɔ ko a jalakilen don k'a yira k'a jalakilen don tuguni min ye maa juguw ye minnu bɛ bingani wari ta ka ɲɛsin jamana kɔni ma ani ka lakanabaliya ta ka ɲɛsin jamana ma ko Ousmane Sango kɔni ɲɛngilen don o ko ninnu de la ayiwa min ye Ousmane Sango kɔni nɔfɛmɔgɔw ye u bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen don ka yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ jɛn ni ye wa Ousmane Sango ale yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko fo ka taa fɔ ale kɔni bɔra a kaso la ale kɔni tɛna dumuni kɛ lakanabaliya farafinna tilebiyan fan fɛ a yirala k'a fɔ ko min ye banbagati wale ye ko o ba kelen ale ni 800 de kɔni kɛra ka daminɛ janvier kalo la fo ka n'a bila juin kalo kɔni na ayiwa kibaruya mun sera ma ko ɲɛla olu y'a yirana k'a fɔ ko Afrique de l'Ouest la ko bingani wale mun kɔni kɛra yen ni kalo 6 kɔni kɔnɔna la ko bɛ taa ba kelen ale ni 800 ani kɔ bɔ wa ni kunnafoniya in kɔni bɔra min ye CEDEAO kɔni ɲɛmɔgɔba dɔ ye ale kɔni ye nin kunnafoniya in kɔni cari ko a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko bingani wale kɔni caman de kɛra Afrique de l'Ouest kɔni kɔnɔna la ni kalo 6 in kɔnɔna la ayiwa o sen fɛ ko min ye
CEDEAO kɛrɛnkɛrɛnna jɛkulu minnu bɛ yen nɔ n'olu kɛlen don ka dɛmɛ don farafina ni jamana ninnu ye k'u ka wuli k'u jɔ ko sabula ni bingani wale ninnu kɔni bɛ ka caya ayiwa a ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko ni bingani wale la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ni tora la ko bɛ taa min ye 8,000 ale ni 600 ni kɔ ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ a y'a jira k'a fɔ ko bingani wale yɛrɛ juguyara yɔrɔ min na k'o ye Burukina ye ko kalo wɔɔrɔ kɔnɔna la bingani wale min kɔni kɛra Burukina ko o bɛ taa min ye 2,000 ale ni 770 ani kɔ la o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ Mali ko o ta ye 800 ale ni kɔ ye wa o tɛmɛnen ka bɔ yen Niger ko ta ye 77 ye wa a bɛ kuncɛ ni Nigeria ye ko o ta ye 70 ye ayiwa a y'a jira k'a fɔ ko bingani wale minnu bɛ to ka kɛ Togo ale ni Benin ko ye ko min na u man kan tɛ k'u sigi k'u bolo da u sen kan ko olu fana ta kana kɛ i n'a fɔ ni dugu ninnu ta ɲɔgɔnna ye k'u ka wuli k'u jɔ walasa olu ta bɛ se ka kunbɛn cogoya min na ani ni dugu kofɔlen minnu fɔlen don Mali Niger Burkina ko fɛɛrɛ ka kɛ walasa olu bɛ se ka walasa o bingani wale kɔni bɛ se ka dabila cogoya min na o dugulamɔgɔw bɛ se ka lakana o de kɔni kun ye ni makofɔlen ka kuma ye ayiwa hali bi lakanabaliya okumu kɔnɔna la an b'an kun ɲɛsin Joyila mara la a yirala k'a fɔ ko min ye dugu dɔ bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ye Golobugu ye ko bingani wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma ko maa 2 kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni joginna ayiwa kibaruya mun sera ma okumu na olu y'a yirana k'a fɔ ko min kun ye juillet kalo tile 27 ye ni ale yɛrɛ kun ye asura dɔ ye an ka jamana kɔnɔna la n'o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen silamɛya kɔnɔna la ayiwa ko o don kofɔlen na Joyila mara la kɛrɛnkɛrɛnna Golobugu ko min ye eaux et forêts kɔni ka poste ye ko binganikɛla dɔw taara ka taa mugu kɔni ci ye ayiwa yirala k'a fɔ ko tuma min na mugu kɔni kun bɛ ka ci min ye eaux et forêts maaw ye olu yɛrɛ kɔni kun tɛ yen nɔ wa tenitigi foyi kɔni kun tɛ nka u bɛnna ni bitigitigi 2 ye sabula olu ka bitigi kɔni kun tugulen don eaux et forêts maaw kɔni ka poste la ko olu kɔni ye mugu ci ni makofɔlen 2 ninnu na ko olu kɔni joginna wa olu kɔni joginnen min ye ni banbagati gwɛlɛya ninnu ye o ye ni makofɔlen ninnu ka moto jeni wa u tununna wa maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni joginna ko olu cɛra ka na n'u ye Bamakɔ walasa u bɛ se ka furakɛ cogoya min sabula joginni kɔni kun fanga kɔni bonyara an bɛ wagati min na bi an bɛ nɔgɔya kun ye Ala ka lafiya d'u ma wa Ala ka Mali kisi ka bɔ ni banbagati ninnu kɔni bolo la an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da u tulo kan an ni ce an ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan